Hayatonga Terezi wele manyumade hayatonga mami me ba fila d'i ma bi sini o bɛ se ka miliyɔn caman d'i ma Terezi ko barika. A ma fɔ e de ye ko nin y'a ta ye ni Lasinɛ nana u sɔrɔ yan i jɔ zikiri caman an ka ɲɔgɔn bonya kɛ. Joli, hakɛ to dɛ. Joli, ça va? Oui, ça va. Mais moi, si n bɛ k'i fo n tigɛ minɛ kɛ. Ne ko e bɛ sigida in na yan nɔ wa? Awɔ. Ne dun tɛ yen sigida in na yan nɔ. Ne de yan sigida mɔgɔ dɔ ye. I bɛ taa sɔrɔ an ka kow de tɛ bɛn ɲɔgɔn ye quoi. Ne bɛ sigida in na yan nɔ mais sunkurutigɛ de man di ne sigida in na quoi. Mais Joli, i b'a dɔn ne y'i ye dɔrɔn i ka ko de diyara ne ye quoi. Beauté de b'i la wa, charme de wa, n ma se k'a dɔn mun don. I ko diyara n ye trop de. N bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn faamuya de quoi. Ne fa, e bɛ fɛ ka fɛn fɛn fɔ, ne y'a bɛɛ faamu mais ne ye muso furulen de ye. I bɛ se ka bɔ yan n ka tɛmɛ. Mais dɔgɔ, a essayer an ka ɲɔgɔn faamuya bɛ. Muso furulen ko o bila kɛrɛfɛ quoi. I b'a dɔn sinon ne min filɛ nin ye tan, ka na filɛ ko nin fini min bɛ n na, ko nin sabara ninnu bɛ n sen na. Ne ye waritigiba de ye. I ɲɛ bɛ nin so ninnu la, i m'a ye a bɛɛ ye kelen ye. Nin so ninnu bɛɛ ye ne de ta ye. I ɲɛ bɛ ba minnu na, ne de y'u gare depuis salon. N mago tɛ se ninnu ma bilen yɛrɛ. Ne ye waritigiba de ye. O bɛ dɔn e ye cogo la mɛnɛ mais ne de k'i ma ne ka sira t'o si la. Bari ne ye muso furulen ye, i bɛ se ka bɔ yan n ka tɛmɛ. Ne bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn faamuya de sa dɔgɔ. I m'a faamuya? Halisa ɲɔgɔn faamuya wɛrɛ wa? Ne Tɛrɛsi filɛ nin ye, ne ta dugu la. Alhamdulillah. Ne bɛ sɛbɛ de la. Tɛrɛsi kunkan bɔra, barikaden kunkan bɔra, nagamaden kunkan bɔra. Ɛ Tɛrɛsi, ne y'o de fɔ n ko sɔgɔma limɔgɔ ye bɛɛ jɛ ye nka wulafɛ ta kasa dɔ b'i la. Dakantigi Tɛrɛsi, nakantigi Tɛrɛsi, bilayi a barika o don ko i ni ne jeli sara ye ɲɔgɔn ye. I y'i bolo don i kun i ko jeli sara nin minɛ i k'a kɛ esansi sɔngɔ ye. Bɛɛ lajɛlen t'o kɛ maa ye. Ko cɛ bɛɛ ye cɛkɛ ni jɛgɛ bɛ ye, e Tɛrɛsi min ye cɛ ye n'i tɛ cɛkɛ ni jɛgɛ ye. Nagamaden, duwawuden, kunnawoloden, bilayi nafolo bɛ maa caman bolo u tɛ se k'a di jeliw ma nka e Tɛrɛsi e ye ne jeli sara sɔn i ye ne dɔn i ka jeli ye. Aa jeli sara nin kɛ esansi sɔngɔ ye. Alo ɛ ne y'o de fɔ e mana 2000 di ne ma bilayi ne b'a minɛ ni barika ye n b'a minɛ ni finɛsi ye n b'a bila n dufa la barisa maa min bɛ 2000 d'i ma bi sini o bɛ se ka miliyɔn caman d'i ma Tɛrɛsi ko barika. Jeli sara. Naamu. Aa i yɛrɛ i bilama i ka teli dɔɔni dɛ. Ɛɛ siga t'a la i komi n tɛmɛtɔ de don n y'i jɔlen ye ɛɛ n b'a dɔn nin fana ye hɔrɔnmuso dɔ ye. Walayi Tɛrɛsi e ni muso lankolon tɛ jɔ o o de kama n ko n bɛ dɔɔnin f'i ye ka sɔrɔ ka taa n ka ci la. Aa jeli sara o diyara n ye. Aa n'Ala sɔnna ma. Jeli sara i bɛ sɔrɔ Kagama ka gɛrɛn na bi. N bɛna wari d'i ma i bɛ taa sumu kɛ i y'a mɛn. Ayiwa baasi tɛ. I bɛ don studio la. Ɛɛ Tɛrɛsi ko barika hɔrɔnmuso ɲɛnen ni nin ye min f'i ye sɔn a ta ma dɛ barisa maa min don walahi kɛwale b'a la barika b'a kɔ. Ayiwa a diyara n ye n bɛ sira ɲini. Aa sira b'i bolo. Bɔrɔ tu vois quoi nin ye n ka jeli de ye. Nin y'an ka du jeli de ye ko jeli sara ye. I m'a ye ne bɛ fɛ i ka sɔn dɔrɔn de i ka vie changer quoi. I m'a ye. E fɛnɛ ma fɔlɔ nin na o. Ne kun kɔrɔ ka preuve yira n na, anw tɛ se nin yɔrɔ ninnu bɛɛ ma. Ayi mais ne y'a essayer depuis ko daminɛ an ka ɲɔgɔn faamuya. Ayi hayatonga Tɛrɛsi wele manyumade hayatonga Tɛrɛsi wele barikaden Tɛrɛsi o ne nana i wele tugun. A barika ye o dogo kɔyɔrɔ la. Ka ne sɔn ba ta na ko n ko minɛ k'o bila n kun i ko ko ma kɛ. N y'a f'i ye tanu b'i ka da maa caman na k'a sɔrɔ ni tanu man kan. Baro b'i ka fɔ den caman ye bi k'a sɔrɔ ni baro man kan. Duwawudenw ni baro de ka kan. Ne bɛ siran maa ɲɛ n'i bɛ maa min baro k'o kɔ kɛ nimisa ye. Aa zikiri cɛbakɔrɔ. Naamu. I ka baro diyara n ye. An ka ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ. Ee o bɛ bɛn a la. Ɛɛ zikiri cɛbakɔrɔ. U b'a kalama n tatɔ de kun don facture sara la 2000 de kun bɛ n bolo. Jeli sara bɔra yan sisan nɔ n y'o d'o ma n b'i deli Kɔfɛ n'an ye ɲɔgɔn ye n bɛ wari d'i ma. I y'a mɛn mais n bɛ fɛ i k'an sutura yan nɔ dɔɔnin quoi. I y'a faamuya? Sigiri kɔnɔ. Aa ne m'a fɔ ko n t'i sutura ko sigiri cɛmɔgɔ. An ka ɲɔgɔn faamu sa. Ne y'i faamu koyi. Nka munna ne ka dɔnkili daminɛ e m'a fɔ ko fɛn t'e kun. Jɔ sa bɔ kɛ dɔɔnin sa sigiri. Ayisa Ayisa n ko an tɛ ɲɔgɔn faamu nin na. Cɛmɔgɔ i jɔ sa. Ala kama n sutura n jɔlen filɛ dɔrɔmɛ kelen tɛ. Jeli tɛ malo nka a tɛ n da bɛ wɔsi han. Ne ka nin kuleba bɛɛ kɛ e m'a fɔ ne ye ko fɛn t'e kun. Ɛ kule bannen kɔ k'a fɔ ne ye ko fɛn tɛ ayi ne tɛ se ka sɔn o ma sa. Ne tɛ e jɔn tɛ yan i jɔ. I jɔ a kɛrɛfɛ dɛ. Dɔrɔmɛ nin ye fɔnfɔnfɔgɔlen de ye galama kula dɛgɛ. Ni y'i jɔ yan. Ni b'i bulɔ kun ni k'i minɛ ka kɔnɔ wuli la ten. Fo y'i ta. Dɔrɔmɛ tɛ nin kun koyi. Ko ne k'e sutura. A bɛ bɛn. Ko ne k'e sutura. Ne m'e wele a yɛrɛ. E ne sutura wa. Sigiri cɛmɔgɔ ne m'e wele a yɛrɛ. Mais est-ce que e ne sutura. Sigiri cɛmɔgɔ ne m'i wele yan koyi. I nana ne sɔrɔ. Ne nana ne ye min fɔ a ma. A ma kɛ ten wa. O ma kɛ ɲɛna. A kɛra ɲɛna. O ma kɛ ɲɛna. A kɛra ɲɛna. A kɛlen ɲɛna. Ne ka nin kuleba bɛɛ kɛ k'i jɔ n ma ko facture wari b'ale kun k'ale y'o di jeli dɔ ma. Ne ta. Sigiri cɛmɔgɔ e mana an ti ɲɔgɔn bonya. Ne da y'o fɛ wagati min sigiri cɛmɔgɔ. Ko facture wari wa. Hɔn. Nin bɔra ka min fɔ ne sisan. Ko nin sobaden min filɛ nin ko nin bɛɛ y'ale ta de ye. Ayiwa a ma fɔ e de ye ko nin y'a ta ye. Ni Lasinɛ nana aw sɔrɔ yan. E ko mun. I jɔ. Sigiri cɛmɔgɔ an ka ɲɔgɔn bonya kɛ. Ni Lasinɛ nana e sɔrɔ yan walayi o bɛ ko da i kan a ma fɔ a ta ye so ye. I jɔ i jɔ a kɛrɛfɛ. Ne kɔni taara. Sigiri cɛmɔgɔ kɔni an ka se kɛ kelen ye bɔ n ye n kɔni an ka se kɛ kelen ye. Mais ne filɛ k'an ka facture wari de ta k'a di jeli sare ma nin. Ne tɛna nin fɔ so cogo di sa?